Alamisa ye novembre kalo tile 22 ani 25 amunu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Novembre kalo tile 19 san 2025 kɔnɔna na état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a yirala k'a fɔ novembre kalo tile 18 san 2025 AES kɛlɛkɛcɛw olu ka vecteur aérien o ka wulikajɔ ni o ka sɛgɛsɛgɛliw kɛla sababu ye k'a to an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɔla ka dankarikɛ bingani wale tigilama dɔ la ni olu tun bɛ Tabakorte ni o bɛ Niger ale ni Mali frontière la a yirala k'a fɔ fɛn min ye bingani wale tigilama caman olu kɔni bɔnɛna u ni na ka tila k'u bololafɛn caman ka o kɔni tiɲɛ novembre kalo tile 18 kelen na san 2025 an ka kɛlɛkɛcɛw o bɔla ka tigɛda kɛ bingani wale tigilamaw ka mobili fila ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ ni bingani wale tigilama ninnu u ka mobili fila ninnu tun b'a la ka sanuba kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Intilite n'a bɛ Gawo ale marabolo fɛ a yirala k'a fɔ sanubɔ o yɛrɛ kɔni dagalen tɛ nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na nka bingani wale tigilamaw olu yɛrɛ kɔni minɛna sariya sɔsɔrɔla ka sababuya kɛ u tun b'a la ka sanubɔ nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka bolimafɛn fila ka o kɔni minɛ état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ alisa wulikajɔ yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ye ale ni u bololafɛnw olu bɛ se ka kisi. Alisa an bɛ to lakana ko ale kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka donsow ye olu yɛrɛ kɔni wililen ka jɔ nin wagati damadɔ in na k'u seko ale ni u dɔnko yira walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani wale ani yuruguyurugu ye o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye donso ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale tigilamaw olu bolo fɛn caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ o y'a yira k'a fɔ u fɛnɛ bɛna u seko ni u dɔnko yira walasa jamana in ale bɛ se ka basigi. Saga barero tanke ni an balolen bɛ faso de to juru la taa ɲɛ dɔrɔn kɔsagi t'a la o de bɛ an bolo kɔsagi t'a la an bolo n'ala kɔsagi t'a la. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ nin week-end in na fɛn min ye Gawo ale force de sécurité ma ye olu bɔla ka wulikajɔ sigi sen kan ka opération belebele ko o kɛ Gawo ale marabolo kɔnɔna na min kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka tigɛda kɛ shisha club caman ka Gawo ale marabolo kɔnɔna na ka u caman datugu shisha ni ale balila an ka jamana kɔnɔna na kabi san 2022 a yirala k'a fɔ ko o waleya o yɛrɛ de kɔni tala ye Gawo ale marabolo kɔnɔna na min kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka lɛtiri ko o yɛrɛ kɔni ci o conseil islamique kan Gawokaw olu fɛ yen nɔ walasa u bɛ se ka dankari kɛ nin dépravation des mœurs yɛrɛ kɔnɔna fɛn min ye u ka autorité ye u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u seko n'u dɔnko yira ka to ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ walasa nin waleya cɛjugu in a bɛ se ka bɔ u ka marabolo kɔnɔna na cogoya min na. An bɛ taa Kajolo a yirala k'a fɔ nin y'a tile fila ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji ye o yɛrɛ kɔni tala ka sɔrɔ Kajolo ale marabolo kɔnɔna na kabi novembre kalo tile 18 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye u ka pompisiw ye fɔ ka taa se u ka taji feere lamisɛnninw ma u y'a yira k'a fɔ taji min o yɛrɛ kɔni stock tun b'o bolo ko o de kɔni banna ko ka sanga ni lakanabaliya ko o bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu ka marabolo o tɛ ka se ka taji sɔrɔ o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka gérant dɔw ye olu bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko novembre kalo tile 19 san 2025 ko ni basi ma kɛ ko taji ko o bɛ sɔn ka don u ka marabolo kɔnɔna na nka yanni o cɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka marabolo maa dɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka u kunda Zoega ka walasa u bɛ se ka taa taji sɔrɔ ye cogoya min na a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni dɔw bɔla ka taji sɔrɔ yen nɔ 150 ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa an ka marabolo filanan na Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ musolaka dɔ ale bɔnɛna ani n'a ka sababuya kɛ fa ye min yɛrɛ kɔni sɔrɔla o de nɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro ale service vétérinaire régional ma ye olu bɔla ka confirmer k'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin musolakan ye ko wulu de kɔni kun ye a kin ko wulu kɛlen ka a kin ko a yɛrɛ kɔni ma taa furakɛli kɛ foyi foyi kalo fila o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ fa yɛrɛ de kɔni sera ka wuli ni muso kofɔta in na ni bana yɛrɛ kɔni wililen ko u yɛrɛ kɔni ye a ta ka na n'a ye an ka faba ale urgence kɔnɔna na nka yanni a ka résultat yɛrɛ kɔni ka bɔ minnu yɛrɛ kɔni kun bilala ka taa Dakari ko musolakan ye ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na an bɛ ala deli badanema ala ka o di alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ hakilina jiginna a yirala k'a fɔ ni wulu fɔ ka taa se bagan caman ma ni o yɛrɛ kɔni bɔla ka maaw kin u k'u kunda joona kɛnɛyaso kan o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to u bɛ kisi a kɔlɔlɔw ma.
Kasangani sego aleni donko kunkanko malimodo shoni alebe waleya san chamana anga jamana konnana baramini o labena anga sego ni dongo tigilama bafeni alebe wele ko Ibrahim Gindo ni bela jelembe ale don akimo sulda ayrala ka fo ale ka bara nunu yere koni daminena ka bi Novembre kalo daminena anga jamana konnana kerenkerani ala anga fabala femi malimodo shoma yo olube wuli ka jo sigisenga dogokun anga jamana konnana kerenkerani ala anga fabala pale ale koni bergila kerenkerani ala piroko zeme bala ka hakilna falu yere koni ke ani ka nyanajo yere koni ke wala sa fem yere koni jamana kono don olu timi se ka don kona ani segunu dongo ubeta olu baro yere koni waliya ko sebe piroko zeme bala dogokun anga faba konnana fem yere koni malmod show mawe ubola tuguni ka exposition yoro dama doko osigi anga faba konnana mimi talika Dar Salam na badala bugu ani anyogona chama kata exposition ko olu yere koni kayeno ministri mini ale ka bara benno seko ale ni donko kunkan koma ale koni bola kata anyeda uka exposition kero nunu yere koni ka foli blake ka nyashi umaka sangani uka wuli ka joy anu uka chesri femi seko ni dongwe alsa ale to yere koni beseka wale ya chugamina Unafoni kunchela ameta kokan kibaru la kerenkerani ala Nigeria ale la kana tigila mami bene abibele ko general Musa Mumba ayra la ka fo ale bonena anina ni doko kuin konnana bingani wale tigila ma do fe ka sangani olu yere kon kuntale no mission mini u yere koni natolani uni bingani wale tigila ma karla nyogona ni ale bonena anina mi yere koni kuma chala ko sebe uga marabolo konnana ga fem yere koni uga jamana nyemo koy bola amedo tunubu ale bola ka kunafoni ato 7 kunu tara ale bola ka kunafonya to sebetia ka ira ka foko daba masa were kwani ka welesela alimaka ato fasoko rere de konna abola ka fuli blake kanyashi bamba katoma anika tasi blake kanyashi ama ami wakati mina ina forsi sano kiriti kila ma olu dusula kasileno ko sebe olu dusuma kasileno ko sebe ka sababu yake procureur général Idrissa Arizo Maiga ni ale kuru d'appel ma ka procureur kora ayra la ka foda ba masa o ka wele sela alima kunu arabado Novembre kalo kleta ani konoto samba fla ani muganduru konnana ayra la ka fo asuduralu kanga ke bi alamsa Novembre kalo kle muga samba fla ani muganduru ami ala delibada ne ma alaka adi an alslam shubela jelem ni ne kume dansiki bi kuna fonna anga foli be alame bagaje kudu bela jene mali kono fo mali kono ani mali ko kan akambe shinini alamanga jwana